Donc ni waati na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw sɔgɔlen don kunnafoni teliman de la dɔgɔkun kibaru ale sanfɛ min présentelen don aw denkɛ ni aw balimakɛ fɛ Danbele Mohamed Kuma tigi kunnafoni daminɛ la an bɛ taa san cercle la i b'a ye k'a fɔ n'an taara san cercle la i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye sibiridenw mɛ kalo tile 16 waati min na kɔɲɔdenw bɛ ka kɔɲɔmusow ni kɔɲɔkɛw labɛn k'u bɛna kɔɲɔmusow ta k'a di kɔɲɔkɛw ma kɔɲɔ kɔni a wasalen don bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don nka i b'a ye k'a fɔ balinako dɔ de bɛna bali ka kɛ o ye juman de drone de nana ka na kɔɲɔjama bɛɛ lajɛlen jɛnsɛn drone kɔni jiginna kɔɲɔbaw kan du dɔ kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye maa 7 olu kɔni o bɔnɛna u nin na fɛn mun ye cɛ 3 ani muso 4 wa maa caman de bɛ olu fana joginna nka u ye olu boli bɛɛ lajɛlen ta ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la joona joona fɛn mun ye san cercle ye u y'u jɔ o bɛɛ lajɛlen na u ka furakɛli kɔni bɛ sen na an bɛ waati min na ko sa minnu kɔni joginna nɔgɔya kɛra nka minnu taara an bɛ dugawu dɔn k'u ye ala ka saya kuma lafiya ye kunnafoni telima an bɛ taa Bamako Bamaɲare i b'a ye k'a fɔ n'an taara yen fɛn mun y'an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ye ale kɔni lakɔli karamɔgɔ tun don ala y'a garijɛgɛ a kɛra jamana ɲɛmaa ye n'o de ye Modibo Keyita ale kɔni fatuli ani san cɛ a bɛ bɛn san 49 ma nka i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye Modibo Keyita ale sara san min na o de ye mɛ kalo tile 16 san 1977 a sara ka si to san 60 ani san 1 na i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye an ka minisiri ye n'o de ye général Abdoulaye Mayiga o kɔni jumadonya fɛ a taara ka taa tasi bila kɛ kaburudon na fɛn mun ye Modibo Keyita su ye ka taa tasi bila k'a ye k'a jira maliyɛnw na k'a fɔ fɛn mun ye jamana ɲɛmaa i m'a kɛ fan o fan fɛ hali n'a y'a sɔrɔ i fatura i ka kan ni bonya ye fɛn mun ye minisiri a ye nin ko in kɔni ta k'a sɛgɛrɛ a yirala k'a fɔ depuis a nana san o san a bɛ nin ko kelen kɛ wa a y'a ɲini maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fɛ k'u bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ banbatɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn mun ye Sadio Kamara ministre de la défense min n'a fatura ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka dugawu kɛ banbatɔw ye an bɛ waati min na i ko sisan. Donc hali ka bi an bɛ kunnafoni telima an b'ale sanfɛ dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la fɛn mun ye donsow ka ɲɛmaaba ye n'o de ye Yusuf Toloba a bɔra ka kuma jumadonya fɛ fɛn mun ye juma an kɔrɔ yan a ko fɛn mun ye nin ko in min bɛ ka taa ka Baɲangarakaw sɛgɛrɛ ko nisɔngoya kɔni bɛ yen ko nka ko dugulamaw k'a dɔn k'a fɔ k'ale Yusuf Toloba ka fara armée Mali kan k'a bɛɛ lajɛlen de ye maliyɛn ye wa bɛɛ lajɛlen de ye ko kelen maa o maa n'i ye ko de ye ko min n'a m'i ja maa o maa n'i ye ko de ye n'i sigalen bɛ ko in na ale Yusuf Toloba n'i bɛ se ka donso lasɔrɔ i ka kunnafoni ta k'a sɛgɛrɛ walima i ka finitigilamaw n'i bɛ se k'u lasɔrɔ i k'u lasɔrɔ joona i ka kunnafoni in d'u ma a tilala k'a fɔ tuguni ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi ko maa si kana panike ko sabula k'olu to yan ko gɛlɛya foyi a tɛ se ka bin Baɲangarakaw kan tuguni min kɛra o kɔni o ye alalatigɛ ko ka Baɲangarakaw kɔni k'u hakili sigi ko foyi tɛ yen bilen n'a basi bɛ s'u ma Yusuf Toloba a ye nin fɔ Baɲangarakaw ye jumadonya fɛ. Donc hali ka bi an bɛ kunnafoni telima an b'ale sanfɛ dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la kunnafoni telima an bɛ taa Mopti région na n'an taara Mopti région na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa Jafarabe i b'a ye k'a fɔ Jafarabe ale minɛlen don banbaatu fɛ kabini mɛ kalo tɛmɛnen san 2025 nka i b'a ye sibiridenw mɛ kalo tile 16 san 2026 i b'a ye k'a fɔ waati min na maaw bɛ ka labɛn sabati k'a fɔ ko u bɛ tobiliko ni ko bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini fɛn mun ye bɔla min kalama dɔrɔn o y'a sɔrɔ an ka finitigilamaw n'o ye sɔrɔsiw kɔni u caman baden u donna Jafarabe dugu kɔnɔ a kɛra Jafarabekaw kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ sigi o la bɛɛ lajɛlen kɔntanna wa bɛɛ lajɛlen nisɔndiyala u kɔni ye sɔrɔsiw kunbɛn sɔrɔsiw nana nacogo min n'a diyara dugukɔnɔmaw ye kosɛbɛ sabula i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye mobili sɔnsɔnnen bɛ balo ka fara furaw kan ka fara finiw kan ani fɛn caman baden u y'o ta kana sama Jafarabekaw ma Jafarabekaw kɔni m'a sɔrɔ ni u ka kuma ye fɛn mun ye u ka maire ka danga min ye n'o de ye Musa Komota ko ayi ko nin tɛ tiɲɛ ye ko ale kɔni bɛ sigi o la tellement que ko in diyara Jafarabekaw ye an bɛ waati min na ko sisan u kɛr'u yɛrɛma hɔrɔn ye Jafarabekaw ko ni kura kɔni ko o donna Jafarabe an bɛ waati min na ko sisan ka sababu kɛ sɔrɔsiw ye. Donc hali ka bi an bɛ kunnafoni telima an b'ale sanfɛ dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la kunnafoni an bɛ to an yɛrɛ fɛ ka yan nka ko in an b'a ye k'a fɔ ko nin tɛ fɔ si de ma labɔli kɛ i b'a ye k'a fɔ an balimamuso in kɔni Sikaso ka don ale y'i to Sikaso ale tun bɛ réseau de manipuler kosɛbɛ n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Facebook ale tun ni maa dɔ bɛ teriya la ni cɛ dɔ tun bɛ teriya la cɛ in ye kayika ye teriya in kɔni nana diya ka diya fo jusqu'à ce que muso y'a ka numéro personnel ta k'a di cɛ in ma tuma bɛɛ cɛ in b'a wele téléphone na kow nana diya ale ye voisin karabalen de boloda k'a fɔ a cɛ ye ko ale banicinin dɔ de bɛ Buguni k'a bɛna taa bɔ banicinin na Buguni cɛ kɔni ma problème dɔ a la ko basi tɛ n'i bɛ taa bɔ i banicinin na o tɛ basi ta ale ka Buguni ta a nana a yɛrɛ sɔrɔ Kayi yan o kɛra ani sisan cɛ a bɛ san 4 ɲɔgɔnna bɔ cɛ kɔni y'a muso ɲini fantan ani a y'a ɲini kɔrɔn fɛ k'a ɲini tilebi fɛ k'a ɲini baɲafa ani kɛɲɛka a ma se k'a sɔrɔ nka i b'a fɔ Ala ka ko muso in kɔni bɛ Kayi a mɛnna jaja a kɛlen bɛ ka na yɛlɛma cɛ in de bara nka cɛ in yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ko muso in ye muso furulen ye
a terikɛ dɔ de bɛ feereli kɛ sugu la o de ye muso in ye muso in a tunna jɔlen don ale ye muso in yɔrɔ min na ale ko nin ye ne terikɛ muso ye ale ma don dɔ wɛrɛ la a y'a ka fɛɛrɛ bila ka don a ka yɛlɛ ka moto kan muso in donna moto nin kɔnɔ a ye muso in kɔni suit fo muso in sera a ka so a sera a ka so waati min na a ye terikɛ in kɔni wele ko n y'i muso ye a bɛ Kayi mara la terikɛ in kɔni ma don fila la terikɛ nana sɔrɔ yan u taara fo muso ka so ka sɔrɔ ka muso wele polisi la u y'a wele polisi min na o de ye polisiw min bɛ Kayi n'a bɛ f'a ma ko spécial u y'a wele yen de ka taa dala ɲininka u ye cɛ yɛrɛ dala ɲininka tiɲɛ de ka di Ala ye muso ko ale m'a fɔ cɛ ye k'a fɔ ko a furulen don jaja a bolila ka na a kamalen de nɔfɛ a lajɔlen bɛ kɔnɔbara min na a furucɛ ko hali n'o y'a sɔrɔ a lajɔlen don ko ale b'a muso fɛ furukɛ in kɔni u ma gɛlɛya u kɔni ye ko in silamɛya fɔ cɛ in kɔni taara n'o ye kamalen ye a ko n'a ka di cɛ ye k'ale n'a muso bɛ taa ko ni muso in jiginna waati o waati k'a b'a den bila ka na ko o t'a la basi ye nin ko in de kɔni kɛra an fɛ Kayi yan cɛ in a seginna n'a furumuso ye ka taa Sikaso mara la hali ka bi kunnafoni telima an b'a la sanfɛ kunnafoni telima an bɛ taa Mopti n'an taara Mopti dugu min bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko Dandugu Mopti dugu wɛrɛ fana bɛ yen a bɛ f'a ma ko Tamarɛn i b'a ye k'a fɔ banbatigiw kɔni tun y'u ka banbatiya wale ta k'u bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ nin dugu fɛn fɛn filɛ k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ BER de kɛrɛfɛ i b'a ye k'a fɔ u y'u ka banbatiya wale ta k'a fɔ k'u b'a ɲɛsin civils de ma n'o de dugukɔnɔmaw ye waati min na u b'u ka labɛnw sabati jaja yɔrɔ dɔ de b'u banbati ninnu bolo u dagayɔrɔ maa si tun tɛ u yɔrɔ dɔn nka fɛn mun y'an ka sanfɛ kɛlɛkɛcɛw ye u ye o yɔrɔ ɲini k'a ciblé k'a yɔrɔ in k'a filenkolon ci k'a dakolon ci nka i b'a ye k'a fɔ mobili dɔ tun bɛ yen o kun tun labɛnnen don k'a bɛ ɲɛsin fɛn mun ye BER ma nka a ko in kɔni ma se ka sɔrɔ mobili in kɔfɛ moto caman baden tun b'a nɔfɛ u ye olu bɛɛ lajɛlen neutraliser ka mobili bɛɛ lajɛlen ci k'a tiɲɛ nka an bɛ waati min na ko sisan plan min tun b'u bolo a kɔni bɛɛ lajɛlen tiɲɛna an ka finitigilamaw fɛ an b'u fo dan tɛ foli min na d'accord hali ka bi an bɛ taa kunnafoni telima an b'a la sanfɛ an bɛ taa Bamako Bamaɲare i b'a ye k'a fɔ bamati minnu waati min na n'u b'a fɔ ko mobili ti don Bamako ko mobili ti bɔ ko ni Ala sɔnna ko nin seli in na ko Bamakokaw n'a k'u sen na ko maa si ka bolifɛn ti boli ko sabula taji si tɛ sira sɔrɔ ka don nka an bɛ bɔ min kalama fɛn mun ye sibiri don mai kalo tile 16 sɔgɔmada fɛ joona i b'a ye k'a fɔ citerne 777 o de donna taji la Bamako Bamaɲare a kɛra nisɔndiyaba ye sɔrɔsiw kɔni maaw ma sɔrɔ ka foyi de fɔ ni nisɔndiya tɛ banbatigiw kɔnɔ ko olu kɔni kelen de bɛ se ko la nka fɛn mun ye nin kelen ye sɔrɔsiw ko nin kelen kɔni ko ni Ala sɔnna ko Bamako sali na diya sabula ko Bamakokaw bɛ seli kɛ u sen na ka sababu kɛ tajiko ye ko nin kelen kɔni ma sira sɔrɔ fɛn mun ye nisɔndiya ye kɔni a bɛ Bamako nin waati na tajiko la ka sɔrɔsiw fɔ kosɛbɛ nin yɔrɔ la kunnafoni telima hali ka bi an bɛ taa RDC République démocratique du Congo dabalibanko fɛn mun ye fièvre Ebola a seginna ka na Kongokaw fɛ yen i b'a ye k'a fɔ ko in kɔni ye Kongokaw dabali ban u kamana na nin duwako in kɔnɔ banakisɛ in kɔni nana ka cari Kongo fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ni nin bana in fɔra faso Maliba in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min don sabula an y'a vécu ka tɛmɛ nka i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye RDC kaw ye caman de bɛ k'i damasɔnya k'a fɔ ko bana in nana ko sabula ko fura yɛrɛ ma sɔrɔ bana in na olu bolo parce que bana in nana a bɛ tile 2 dɔrɔn bɔ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ 90 a ye olu de attaqué a kɛlen ka olu attaqué olu kɔni bɛ k'u dama kasi sugu bɛɛ lajɛlen na dɔw yɛrɛ y'a sɔrɔ k'a fɔ ko kana Mali la ko kana ɲininkali kɛ ko sabula bana in ɲɔgɔnna tun bɛ Mali la ko Mali ye fura sɔrɔ u ta la nka an bɛ waati min na ko sisan fɛn mun ye RDC République démocratique du Congo u kɔni wulikajɔ kɔni a bolodalen don u fɛ bɛɛ lajɛlen sirannen don wa bɛɛ lajɛlen de jɔrɔlen don bana in na sabula Ebola ye bana ye n'ale y'i minɛ a ka gɛlɛn k'a fɔ k'i ka b'a la fɛn mun ye jɔrɔ ye ni fila tɛ Kongokaw kɔni u jɔrɔlen don an bɛ waati min na ko sisan d'accord hali ka bi kunnafoni telima an b'ale sanfɛ nin kɔni mun tun présentélen don aw denkɛ ni aw balimakɛ fɛ Danbele Mohamed Kumatigi a ye to sɔgɔlen kunnafoni telima na maa minnu m'a kɛ nin ja in sɔrɔla a y'aw jija aw ka ja in jɛnsɛn ka taa diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na a ye to sɔgɔlen kunnafoni telima na sabula ni Kumatigi bɔra yen sen Mohamed Keita Pasi ale bɛ na bakuruba kunnafoni diɲɛ kɔnɔ ka taa se yɔrɔ o yɔrɔ kunnafoni n'a bɛ sɔrɔ yen n'aw mago b'a la Mohamed Keita Pasi ale bɛ na o d'aw ma bamanankan jɛlen na sisan